filɛli baga cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ yen n'aw tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲina n'a b'an su sanga ni wagati Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'aw fo f'aw sigiyɔrɔ k'a fɔ aw ye k'aw ka émission man di kɛnɛ de don Top Star n'o de fɔ ye tant que aw sɔgɔlen bɛ an na nisɔndiya dan wa aw tɛ stressé donc bi aw ka lafiya kama an ye weleli bila dérangeur des jaloux ale ka ko ma nɔgɔn dɛ kow de bɛ ne bolo yan bi patron. Salam alaikum. Est-ce que ko in kuma bɛ kɛ? Non, kuma tɛ kɛ. Ayi mais e ko k'e bɛ to ka jumɛn de kɛ jaloux la i ka sigi a yɛrɛ ni kan tan. Ne bɛ to k'o ranger de. Donc le rangeur des jaloux. Voilà, parce que ni mɔgɔ jugu dɛsɛr'i la a bɛ k'i nin ye. Ha? Awɔ, i yɛrɛ b'a dɔn ko dɔw t'i fɛ. Mais u kamana ganbagatɔ bɛ na i b'olu ranger. Ko bɛ yen nɔ. Awɔ. Ah, bi ta in tɛna nɔgɔya dɛ. Non. Donc ne kɔni bɛna a tɔgɔ fɔ aw ye BASSOLO KANTE de don. Ni ne yɛrɛ ye dɔnkili da. I ka dɔnkili yɛrɛ i ka segin a yɔrɔnin. Suti madati. I ko n'i bɛ don ko min na. Ni ne bɛ ko min na ne bɛ don a la wa ni ne bɔra o ye n talen ye. E ka sabali ka segin kɔ sa tile ka kalan. Sabali ka segin. Mɔgɔ bɛ sɛgɛn. Funteni man ka kɛrɛ ka fɛgɛ. Ko bɛ yen. Donc an kana an yɛrɛ tɔɔrɔ problème na tugun problème minnu t'a kun bɔ. N'est-ce pas hein? Voilà. On vise de an ɲɛfɛla dɔrɔn de viser ça. D'accord, BASSOLO KANTE, merci beaucoup. Merci. Si ça non comme voilà, c'était juste un petit truc Oui. pour un filɛli bagaw ka nisɔndiya. Oui. Si ça non an bɛ fɛ i k'i yɛrɛ fɔ an yɛrɛ de cogo min na an bɛ faamuyaliba sɔrɔ BASSOLO KANTE ka ko la. Oui. O question diyara n ye ne ye BASSOLO KANTE ye. Parents bɔra Kulukoro Guni. Ne yɛrɛ wolola yan ka mɔ yan. An min tɔgɔ 5 de nin ye nin ye. BASSOLO 5. An min tɔgɔ 5. Mashallah. Parce que alhamdulillah n fa ye muso 2 furu o bɛɛ ye Ami ye. Min ye n lamɔ o ye Ami ye. Min ye n ka jala siri o ye Ami ye. N kalifalen no min fɛnɛ na bi o ye Ami ye. Donc an min tɔgɔ 5 alhamdulillah. O ye mondial ko ye alhamdulillah. N faso ye Kulukoro Guni ye mais n yɛrɛ wolola yan ka mɔ yan. Jeli Seku mɔden ni Jelifa Kuyate mɔden ani Basan Kumare mɔden ani Maram Kɔnɛ mɔden. Ne faw ka ca n baw ka ca. Voilà, ni n ko n bɛna bɛɛ fɔ an bɛ si yan. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye wolokɛla ye ni ŋaniya ɲuman b'i la i dusukun ka ɲi bɛɛ ye BASSOLO wolo. Et puis hali bi n ye kalanden de ye. Ni man dɔn la i b'a fɔ l'arrangeur des jaloux, ni man dɔn la i b'a fɔ mama ka faden tɔɔrɔ. N'o bɛɛ lajɛlen gɛlɛyara i ma dɔrɔn i b'a fɔ ko lewura du bazin. Lewura du bazin. Ai an filɛlibagaw ne kun ɲinɛna k'o yɔrɔnin fɔ yɛrɛ o kelen ni parli kɔni a y'o ban pewu mais BASSOLO e ka création tailleur de b'a kɛ ka d'i ma wa walima e yɛrɛ de b'i sigi k'a ko ninnu imaginer a ko bɛ ne la cogo di. Bon alhamdulillah o fɛnɛ diyara n ye parce que a ko bɛ mɔgɔw kamana gan souvent tailleur bɛ dɔw créer mais souvent an yɛrɛ b'a créer ɲɔgɔn fɛ. Awɔ ne bɛ se k'e ka nin modèle ye sisan ni ye nin modèle ta n ko n b'a kala nin n b'a lajɛ n bɛ yɔrɔ dɔ bɔ e t'a la ka yɔrɔ wɛrɛ fara a kan k'a lajɛ min b'a to n'a dilanna e ye nin tigi fɛnɛ a bɛ ɲa k'a sɔrɔ e ta in fɛnɛ ma tiɲɛ. I bɛ fɛ ka kɛ styliste ye walima n b'o fɛnɛ kɔnɔ. Donc BASSOLO b'o fɛnɛ kɛ. Parce que n bɛ finiw feere n bɛ cɛ finiw feere n bɛ muso finiw feere kalalenw ni kalabaliw n b'a bɛɛ feere. A t'i bali ka dɔnkili da. Butigi bɛ n bolo non. Dɔnkilida n'a wagati baara tɔw fɛnɛ n'u wagati. D'accord, mais BASSOLO sisan nɔ e tɛ bɛ fɛ ka min faamuya e bɛ ka se ka fila kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di en fait. Bon fɛn bɛɛ ye programme de ye. Dɔnkili tɛ da wagati bɛɛ. Par exemple ni n natɔ Plateau kan yan sisan n bɛ programme kɛ baara minnu kan ka bɛn ni wagati ma n b'olu décaler. Bon en général studio ye sufɛla ye. Mariage ni baptême ninnu olu ye journée ye ka don sufɛla la bon o don fɛnɛ na an tɛ studio kɛ. C'est pas facile mais ni i mɛnna baara min na i ye san 10 sɔrɔ diɲɛ fɛn o fɛn la donc i kan ka k'o donso ye. Hali n'a ma kɛ ŋara ye an bɛ se k'an sen da ŋaraw sen da nɔ la ka ko dɔ kɛ min b'an yɛrɛ dɛmɛ quoi. Diɲɛ fɛn bɛɛ ye programme de n'i y'a programme dɔrɔn ala b'a nɔgɔya i bolo. O fana ye tiɲɛ BASSOLO. Donc an b'a fɔ dɔrɔn ala ka ko tɔw yiriwa. Amina ya rabi. D'accord BASSOLO an bɛ continuer n'an ka question ye hali bi. Sisan nɔ an bɛ fɛ k'i ɲininka n'a sɔrɔ i ye kalan kɛ kalan sugu ka ca a bɛ se ka kɛ duguma kalan walima tubabu kalan i bɛ se k'i da don la ka dɔɔni fɔ an ye. Bon alhamdulillah n ye kalan kɛ n ye médersa kɛ après n ye école kɛ. Bon n ma taa yɔrɔ jan mais n ye fitinin min sɔrɔ a bɛɛ ka nafa
Voilà, parce que ni des fous que kana Institut national des arts là. Ni Safi Diabaté ni Rose Nounou concours que sokomada kele inala. Voilà, donc kalanda na yenori. Mais il a diplôme sur la ronde. Bon, il a diplôme masoro. Alhamdoulilah. D'accord. Parce que mal là-bas. D'accord. Si ça non basolo au bec quoi fait ça non. Ami fait ki nyinga ere basolo yere soro donc ni da ko na la tokoti. Bon, ne te se ka fon wakati la kone dona dongli da kono. Mogo be ke fendo e beta soro na la mi da kama itse ka ke. Ne ko donga soro ne be dongli da. Net me dongli da. Depuis nga dogon kare kono mogo be mwele ou be waram se on di on ba fo jelam nga chen ne ndumani na waram ne ka dongli dana. Donc comme yere ba fo jeli aminga vala ne ndumani. Si ça no ba solo yere bora dongli da lawri ila quoi en fait. Si. Donc il na dongli soro. Ne mo ke de kumbe dongli da. Ate me masake o de baro. Na bora ka so nyina ni san nyo fo plateau chamanka. Fo samwere. Abe doni kalo de la. Ay jien fembe soro buna adama dente soute. Nyama kala be se ka fenfe soro jatigi bolo. Horo nya bela jelen dodi ama. Awo. Me alama den kelen boala. Demi me se ka mikrota. Ka fo kibi joka barkada jatigi. Nere babi sowele. Abe sowele seli ni seli di. Awo, me sowela a cheri la. Donc, wala nana mfamini jido ya. Bon, shinshan de tombe chokoroba ina, mokela. Me sogotum kadai mbatu me toblike. Ka dumuni ndi angata dumuni ndama. Nintaran dumuni sogoma mekla kerefe. Ma fifa fo choufe ou bien fitri menaso. Donc, donala ameka dumuni ke nabe ka dumuni nyoko fe. Ay bolo da nena ka dane nenga. Noko ngo ayeni ke muna kuye demseni ko ni bana na ba korofai. Donc ne taranya fombai ne basek nenga ta ko ngam sokoroba makale nyete dem foila ale de nununa. Momi na seka ale nya na fimbo aka no baka shini. Ama son tele ko na ama son rajula. Movo ke ta ko kan jilba baka tarata shu baro ke nyoko fe. Rajumalla ama son. Donc ay kuma fom sokoroba ete ne nana vulite mogo ba fo war ne ka dongli da me waram ne me dongli da wala me buli me tani nga wari kana ke nana école la ni école événement monombe ou bene de wele folikela ou ben nga dogon dolo ben na yele fon de sans fait me dongli da micro te dia fo te dia me dongli da école do me war dia bébé content ni chant fene ben ou ba fo ko nga damne mfolo ben na ni tour seran to ko ma me dongli da na bana fene ba a fermeture ke. Donc kana alhamdulillah kana tin to kana tin donala funamorbo kamara aye suruku den fasada amin kulubali ana balma unyana mako sebe joga sabalo lembe parinte nyina ufuli ko nye funamorbo ka amin kulubali fasadi lame niko mo jelike ka chamimbe dong lida niski nete kuma ngoni chen kuma kan jara ne de donc ne dongli to odila o asoron kromso be ala kan hina la sira tarawre umar tarawre de yanga so ne me nyogona u fa sa to u kalfa an fala donc an be famille kele nkorodo ale de kumben sika kerefe o donin kama ni dorome muwan ne me yewar badia afo solo dongli dana me kemedima o keme valeur ko ngabone bolo ni bi million donc ne be dongli da ba fo femme farakan shi bebe ka wuli ne ba ngwe kon be dogon solo dorone kan janyere solo te para ba solo bi donc voilà donc ne tumbe dongli da la donc nyef na morbu ka o la mengo est-ce que intenta ke donc mai ne rap na ikap mala tikete ba solo ne rap mena na question imposée comme déjà oui ngamba jatem na ka dongli nun kono be kumari mais te dongli da donc en fleli ba ko abugo re kunya fa donc restez connectés donc ne ni comment d'état ali 600 nene be do studio la chouina
ni me dongli kura musique kura ke ne be ma bo mo de la en général meta bada en fan fait ne be dongli de da ne yo la iba foko se go ni ngolo ere ma wuli ni mbeka ni de fasado san be somo to foko fo menga kuma ni uli kono donc ni global kelen soro sa fanga be mina mbota ko enregistrer mbe dowere nyini mbo enregistrer donc ni nana sisan so mbe soro kana o la bara apko mini dumuni di toblique la ma na ke daga ko na ba ke fon kala pour que dumuni nga ke dumuni nga la usakoi voilà donc mina mbo la bara nkanga munu faraka mbolu faraka ka soro ka tana isijola ka labo ka janka no baga ofini ndona dongli kono tantodi me nyere tse ka fo ndona la ni agina walma mogo de mbolo mne kan do no nyi kodon nga soro mbe mogo la digi alhamdulillah fo nyere ben debrouiller nyere bi don sana la kan nyere ke karamogoy amina rabi Bassolo merci beaucoup manyana donc amna na continuer une question ya alibi ni wakati na me domine ko biere sansani yoro yare la projet jumen la benendo Bassolo Kante fait bon alhamdulillah projet chaman la benendo ba fait ka mbalma keni nkoroke la digi Brahma Sumanu ni yoro lambe foli diama ma fo fangamba la mbina siko nyogon soro mais Bassolo kanu fore mais ay mogo ni be kuma ibi to de to tagale nyefe de ala bina ni latige wi na la sona inshallah voilà ni e mogo e bara nyumana ka tigi la dige o kan na jugu ali voilà ba fe comme mogo chama bi jigi semena demsenu karsa kadi awni ka kan kara mogo yi kan kalan ikan amblasra mogo tse ka i jogo do bela itse ka beke isawe mais donia fitini ni munun fene be ambulo amba partager ani andiw ni andogonu ni nyogon che pour que naw fene te obe naw korola jelia kana la goshi akana maloya akana foko malik ne dambe dugu yekuno ko dambe taramimbi donc o nga projet foloy baraw la bene membulu o la kleka kalan ko fe ni 9 morceaux de ke munu ma bla folo donc mena album bo bara ere bana Dieu merci mais ntuni nga musokoroba tade ke nye yelema do o kono nana donc me ko de kono no bana sisa abeno fene kibaru ya me nala sona tena ke au fene nyinama nala sona inshallah voilà o beno concert comme yere afo ka projet follow parce qu'en fleur libre chama ma famille ke projet follow ibe fe ka genre ina fo centre do ka centre d'aile ka demsenu formé valeur do jelia la voilà moko ku taka yoro don exactement ko ke choko don o ka don a fo ko jelia be se ka ke dambe kono ka sorama keleke ama nyogon neni ama nyogon critique ama nyogon bon nyogon fani nyogon baka wulola baby garjige fene soro i jatigi bulu baby ka sanga soro ki ka dawla soro ka sorama ke juguya ni fade nyai voilà la flana mi Bassolo ko kabena album ko rinyana bo si sano Bassolo ambe feka don ore album folo wa wal mo flana li non o te album folo bora amena. Je pense que l'album follow bora en 2008. Les titres qui est la différence. La différence. Ah oh. D'accord. Bassolo la différence la différence nya da njatigi muso de la. Bala Kulubali de ani Dauda Kulubali de ni Maimuna de. Bamana muso min nana bamana nyina saraka to bamana nyala. Madame Nyagate Kani Kulubali. Abana sisa te kalona ni bo. Nye dongli wo dongli dala dongli makasi dongli ma maluya. Ni bamana nya jugo yi bamana jugo ere de kumala. Bamana muso karlendo bamana muso selendo. Parce amogo tumba dala kumana. Na yi fen fwa na kanyamakala uche horo nyala atumbake. Asoro nye dongli chaman bada. Mais album na ale fasade kungi labai. Nye jajiri de dala mais ma titri ke jajiri de nya ke la différence
Il y a quelle la différence? Voilà, parce que en allant à vie la différence de ninjeli nyonche. Ah, ako de be BASSOLO KANTE bulu. Dala BASSOLO KANTE komi yere biano, ay dok na tinde. Oh. Koro bi bulu komi yere jajiri info a curiosité kon meneni amfeli bagaula. Donc micro taika parti fitini da 100. OK, et jajiri be da kuluballa kawdela. O bamana untadi. Kanin kulubali sara. Mais seriba modem balole membulu bamana ngemi magalon tige. Na man nege na man janfa na man nabla na te flafo papi kulubali ame erni mina sisa balole me Dakar kele so mana ban chogo ni ye jajiri si wele kana soke ubi son parce que ni ma son ale bi karabadi ni ma son ale bi karaba ko kele murutigi jito de bolila marifatigi jito bolila mogo min bi boli kele kono ni kele bana e bi se ka kele to duman fo wa wori lambi to ka fo deunyi ngui kana ta kele ke yoro fene na ni dalenti wolo bala chando ba joro ka bu kele kono parce que den no yoro yi badi na yi ko ki jekaba isanu yara no yoro tila Nogoyorotila. Jajiri before bamana nye munu ma bamana nyala kasi. Munu ma bamana nyala maloya. Munu kele mu soro fendu. Munu make balanye ka glon unyogo naula. Iba foko mi fatu taraworo chema suru kulubali musabu. Ale ay ninko ine jarasa. Bikoro be BASSOLO bula ngata. Masa baro doro ikadi masa mingeni masa jugu baro be jonya chikai. Fadenya ye mulubali ade nes na mso e karsa ya be sekola ka temeneka ni ya ye ba donga soro mo ma fiye abana pe tiando awo bala BASSOLO bama na onkadi nye ko jugum parce que unya na ma abana wi ndeme wi sababu nyuma chamandia dobe ke mo fe atseka sababu nyuma ndima dobe mo kanu atseki yira nonu ene kanu ka sababu nyuma ndia katlaka ndeme nga yele warte de ay warta on a influencé ala de be Johnson mais jatigi be jesi do ki dondo la ka boni milliardier olu de be to BASSOLO kono ka teme ibe femi nema ko ni ye wari ye walman ye sanu ou bien ni immobilier ou bien ni fenwere no moment jiru de be ini dob se ka nya million ko ni milliard ko la ni problème nani ma ite se ka do atigi ka basi koro jatigi de kacha me jigi jatigi chunchu nenu ni yenye ka dongli da mugo le basoro jigi ya do de be note na folokote Voilà, BASSOLO kumanya. Merci beaucoup. Merci. Amena te meni question yi toujours. Oui. Voilà, BASSOLO tout le temps ni donc dalon nyininga. Va foko fein manoko. Ere gele ado soro donc ni ngon na la fola. Bon, alhamdulillah. Et ne bolo ma gele asoro. Afamuna? Awo muna. Parce que Dieu bara wo bara. E fleka ni émission min kebi. Na e fanga soro ka temenika. Ibe femme irela. Erete mindo irela. Ibe fenye irela. Erete mundo irela. Mobi dendo jardin na évoluer ibta na première année na deuxième année abena CP ki abena defu ke abta bagi ke abena université ke fa be ke mo yara bi siga ga bureau kono e ala don chuko ma yara bi nafati tiando donc den tise ka foka dona kalana foka ta se o bureau kono sigi makama sengendo e al na ya soro ibe tagani nga segi minge kile koro école la ibi basnogo la ka leçon tali minge o be degundo di voilà ora to ayne étonné BASSOLO konne makale ma non o be degundo di deku min bina ni mogo ka here ne re bolo o te dekunyi parce que diɲɛ bara foyi ite bara foyi ke ki ba tono dun walima ibe don ala ni ma senge mogo be woshi de ka soro ka here soro donc senge depuis don to ala ibe do ala oka donc tagale nyefe juguya te ban la o juguya yere te diɲɛ fɛn fɛn na o mandi parce que ni saliyara ni juguya nunu damine no de be courage dima ambe duwawu de ke dron
ala kana anga sengenge sengela ngolo ala kan baw ngani ya joani jugu munu fene ban sengoro ala kana an labla wi voilà sinon ni gele aw soro parce que ni donglida damine i ka famille te donglida famille kono mo te donglida mo donin tin ni mo man nya ima ki la yele ambe jamana mun kono i yele ni be gele voilà mais alhamdulillah mena triki torokola mais ala nana balma nyon chima burama digo balolembe shegne kuyate balolembe olu de me wele kan yin ngai mako be muna deme na mi seka mun kiye donc alhamdulillah depuis kon yen deme ni damne basolo refene kera dama moye min fene be nya duguma mugoma fi sabillahi ala kama nta ke condition fenena voilà basolo ni ka kuma famia oui iko kiye gele o soro mais tenu lu wele gele ya parce que gele ya fen fe be nato mais courage ta voilà et bolo les genre les choses de la vie quoi voilà donc et bolo c'est normal ça c'est normal OK d'accord ali sokono nana ali muso ni furula chema pour que ka dembarka ma wolo fika sengedi dono de be geleya ibi bantalima ibi goshi be neni jien ko bebe kila ibi sigi ko be ala la jemenche la jemenga furula je donc a gelera dom na ni tara mo wera de ni de una mo donc ika herebe ki ko de wala may be wele kana douala na bana evita meni mo mi sigira dum ite ki tanya na bo bagaya voilà jiena tege gele ani here de danendo na ma gele ani mo ko dungu ko alhamdulillah obi nyena kuma de fi tout le temps aka gele hal ni be here kono gele mbena en tant o mo gon fiare tagabulo ni ma sa problème te ban ambe do de résolu bisini do rebena donc ambe do ke doro alaka anse alaka limania fena dama limania mtambla kebali kela na tambla sira juguka atan do kola komini an reba kun tabolo tita amina ya rabbi basolo alaka do bela jele amina bala basolo komi an kumara gele hukan eto si ça non ambe fe gado na soro donc li daim parce que yere ba la mena doni est ce que ayina fa do la sima bon alhamdulillah ina fa la sima mais ala fo ma barkada ina fa la sima parce que dimin donana demisenia kono ina fo parent ka côté là Feminton kadou ye non nege tumbula nuta sorani balimau. Moi je pense que dans la vie mon ka priorité folo ye ika famille ala na la kila kofe ni bana ika mogola ibita noro do keka do de dafa uti seka kire alhamdulillah seka ben mako glan à 100% mais me minimi soro benendo ni balimau ma ay sababu ni mon dia ay jien dayelenyi ay jigiya nyuma ondia mugo ben kanu ala kama kasuru manyi même ni chejin ala ma beda ni sigili kama ka basolo choisi kana na sigi ambi mugo ku sigi kana la jenga ni kuma fo ak photo be jado ya mandi doy o beye dongli na fadoy o beye dongli na fadoy donc Dieu merci. Nega fierté nga famille ka u bolo korota ne alhamdulillah ça seulement ça me suffit nala dien fen dia o kofe o bembo mais même ni masa arhamani fe nga dien na bokono o yeni yoro doroni d'accord basolo donc li odnema donc me ala barkada parce que jatiki munu me million dia munu me milliard dia munu bu seko ke mo munu me kemed nema beba dia ndakono dongli de kama notre condition fo itala. Voilà. D'accord, basolo kuma yana. Amena te men question yi toujours. Oui. Dala basolo si sono awa donc le dain kono na agane lure. Yoni nganda do question na be haketo nyinike. Mama no nan do na mo mi gasilo ga ya fama. Voilà basolo 600 millions kono na c'est amano. Yere be kuma do mes réseaux sociaux na anga jelu na nga artiste kan c'est trop. Oui. Buka vocalo me obenyogon nini ko chama ba kon na chromatically fade en jugu ere basolo en tant que genre ma faudra artiste quoi parce que fena mana taïbe mali représenter fan wero si conseil du même be bolo kala c'est ignorant ma pour que ni ko be se ka banto ko mina mina ijabe mina abini kama na gandoni to di tanto be wajule no ambane nodo
ne tɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ ka tɛmɛ alakira Mamadu ka sallallahu alaihi wasallam. Ne ne garijɛgɛ sɔrɔ cogo cogo ne danna o de kanu kama n tɛ se ka garijɛgɛ sɔrɔ k'o bɔ parce que alikiyama jɔ dɔ sɔrɔ nali tigi y'o de ye. Imagine ni diɲɛ wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka di ne kelen ma, ka sanu bɛɛ di ne ma, ka mobili bɛɛ di ne ma, ni n sara ni n'a ma se ka don dingɛ kelen kɔnɔ ne bɛ taa k'a to de. Kɛwale ɲuman n bɛ ɲuman min kɛ ani i bɛ juguman min kɛ i n'o fila de bɛ taa o da. N'i y'i miiri o la dɔrɔn i bɛ sabali. Fɛn o fɛn bɛ kɛlɛ la ni saya ma min fa sɔrɔ a y'i ba sɔrɔ, n'a ma min fa sɔrɔ a ma min ba sɔrɔ a y'i balima dɔ sɔrɔ, a y'i ninkamɔgɔ dɔ sɔrɔ ou bien a y'i jigilamɔgɔ dɔ sɔrɔ. Donc ne bɛ min f'u ye dɔrɔn Ala ka limaniya d'u ma, parce que Ala mana diɲɛ fɛn bɛɛ d'i ma n'a y'i jɛ limaniya la dɔrɔn a y'i jɛ fɛn bɛɛ la, parce que ni mɔgɔ limaniya ka bon ni fɛn bɛɛ ye. Ne yɛrɛ bolo jugu ye mɔgɔ jugu ye bana de ye. Ne bɛ se ka goya e ye i tɛ ɲuman yɛrɛ fɔ ne kɔfɛ, mais fɛn min ka di ne ye k'a kɛ e bɛ se k'a baliya. Ne wulila ni n ko n bɛ taa 50,000 don sogo la ka na kɛ daga kɔnɔ n ka so k'a dun k'a tɔ bɔ ɲama na, e tɛ se k'o balo. Mais ni ne banana ni n ye sogo tobi a ɲɛ b'a la ɲɛkɔrɔ a ka di ɲɛ mais ne tɛ se k'a dun. Ne bolo bana de ye ne jugu ye. Adamaden bɛ kuma dɔrɔn de ka su k'o ɲɔgɔn na. Karisa bɛ tan karisa bɛ tan nin bɛ tan dusukuna kɛlɛw de don ani jɔyɔrɔ ko kɛlɛ. E b'i garijɛgɛ sɔrɔ dimanche fɛ i tɛ si ni si ye si ka base kɔrɔ, bɛɛ jatigi b'i seko k'i ye. Fadenya tɛ baara o baara la o man di, an ka keleya ɲɔgɔn na, mais ka keleya kɛ juguya de o de ye haramu don. Sinon ni e ye émission kɛ sisan e ka émission ɲana sini mɔgɔ wɛrɛ ye k'a fɔ nin ka émission ka di a bɛ ka artiste wele n fɛnɛ bɛ nin ta ɲɔgɔnna kɛ fo n ka tɛmɛ a la. Moi j'aime ça. A ma ɲɛngoya kɛ o, a fadi a keleyara de, keleyara ni ɲuman ye, a bɛ dusu don e fɛnɛ kɔnɔ a karisa ka émission bɛna tɛmɛ ne t'a la dɛ, i jɔ n ka moderne n ka yɛlɛma wɛrɛ don n ka baara kɔnɔ pour que ne bɛ se ka tɛmɛ, karisa kana tɛmɛ ne na. Olu ka di ne o, ne ye dɔnkili duman da n'i yɛrɛ b'a dɔn k'a y'i tɔɔrɔ ou bien ne ka yɛlɛ ni man di ye Ala kama don studio la dɔ da min ka di ne ta ye, a bɛ dusu don ne fɛnɛ kɔnɔ, ne fɛnɛ bɛ bɔ ni kura ye. Mais min f'u ɲɛna dɔrɔn en un mot, Ala ka sabali d'an bɛɛ ma, Ala ka limaniya d'an bɛɛ ma, et puis ni mun man di k'a fɔ ko karisa ni ne man di ni kana ta ni mana gɛrɛ o la dɔrɔn o ye ne jugu ye. I bɛ sa i tɛ lafiya, i tɛ lafiya dɛ. Ne tɛ mɔgɔ si kɛlɛ i kama, moi BASSOLO ne tɛ mɔgɔ kɛlɛ e kama, hali ne ni minnu ye joli kelen ye n'i y'u kɛlɛ ni kɛlɛ tɛmɛna n dɔnyɔrɔ kan n bɛ taa aw lasigi n bɛ kuma aw fɛ. N'i ma se ne ma ne tɛ s'i ma, non, mais n tɛ se musalaka fɛnɛ na parce que musalaka ka di mɔgɔ min o ye nafigi de ye. Ni mɔgɔ ye ko kɛ i tɛ se k'a tigi nɛni, i tɛ se k'a bugɔ, i tɛ se k'a kɛlɛ, i se kɔni bɛ min na o y'i ka yɛrɛminɛ ye, parce que fɛn dɔw bɛ yen olu joliw suma man di. Diɲɛ ye danaya de ye, ni tigɛnzoya ni fɛnw donna aw ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn yɛrɛ ɲini bɛ na la. Donc n bɛ min f'u ɲɛna dɔrɔn Ala ka hakili ɲuman d'u ma, bɛɛ ka baara kɛ n'i kunkolo ye ani dusukun ye, an ka lafiya. N'o kɛra c'est à dire mankan min bɛ yen ani fɛn minnu bɛ yen o bɛɛ bɛ ban. Ni ne ye dɔnkili da sisan ne b'a da ka jan kanubagaw ye kana k'i ko ye, sini e fana b'i ta bɔ min b'i kunkolo la min b'i hakili la e b'o de fɔ, ne b'a lamɛn, n'a ka di ne yɛrɛ bɛ dɔn kɛ o, n'i ma dɔn k'i ɲɛna n b'a kɛ n kelen, o t'a yira k'a fɔ k'i bɛ ka min fɔ k'i ne don, n'a jogo tɛ ne na moi ça me fait rien, ça me dit rien. Ne bɛ baara kɛ ni hakilina de, mais n'i tisora dɔrɔn i b'a fɔ ko mɔgɔw ni don ou bien nin mana nin fɔ dɔrɔn dɔ b'a fɔ ko na don, a kɛlɛ bɛɛ y'o de ye. I tɛ se ka fɛn fɛn ni fɛn fɛn man di n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan sisan ka micro di ko karisa ye mun kɛ karisa la, si tɛ se ka si ta fɔ, parce que dusukuna kɛlɛw de don. Mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ ye nin kɛ na. Ni mɔgɔ nege bɔr'i la dɔrɔn a ye fara ɲɔgɔn na sutura kan, o bɛ furu la, o bɛ teriya la, o bɛ balimaya la, a bɛ se k'aw mabɔ ɲɔgɔn na ka adamadenya kɛ, mais aw yɛrɛ b'a dɔn aw ni Ala cɛ k'aw kun tilenna tɛ taa.
kana ko forcer diɲɛ fɛn o fɛn ni mɔgɔ ko k'i b'a forcer a laban ye nimisa ye furu o kanu teriya o n'i y'a forcer dɔrɔn a laban a bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la o man kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ donc an tɛ ala deli o la ala ka limaniya di dɔrɔn ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma hali ne yɛrɛ b'a la ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma k'an bɛɛ bolo bɔ sitanɛ bolo an ka dɔnkili da ka jatigiw ni faniw sago kɛ ka sɔrɔ an ma nɛnni kɛ an ma ɲɔgɔn fa nɛni an ma ɲɔgɔn ba nɛni et puis nin bɛɛ kɔfɛ kɛ an bɛ tila ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ parce que n'a fɔra ko jeliw de bɛ wele n'a fɔra ko ɲamakalaw de bɛ wele a tɛ fɔ yan ko ɲamakalaw ko hɔrɔn kana anw place ta o non hali n'a man di anw de bɛ tila ka fara ɲɔgɔn kan et puis anw ye kɛlɛ bannaw de an kana kɛ kɛlɛtigi donc ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma ya rabi ama o de tun ye nin jaabi Voilà, Bassolo, comme émission na se akuncha mayaroma. Oui. Voilà, c'est une question de rebambolo. Fin du même kadi Bassolo ni jena tege fin bay. Fin kadi ni jena tege fin bay. Oui, la fiaille. La fiaille kadi Bassolo. Dans mon kadai. Parce que Dieu fait on fait ne ala ya di mɔgɔ ma ni kun lafiya lente. Itse ka jabo. Mɔgɔ bɛ ne stressé nti fɛ. Mɔgɔ bɛ ne degun nti fɛ. Ni ye diɲɛ di mɔgɔ ma n'i ma lafiya da kan dɔrɔn i ma foyi k'a ye. D'accord Bassolo. Bassolo ne ko question dɔ de bɛ ne yɛrɛ bolo. E yɛrɛ ka plat préféré yɛrɛ ye jumɛn? Bon ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la est-ce préféré bɛ ne na plat ko la? A bɛɛ ka di. Parce que hali n'e tɛ mun fɛ ni ne yɛrɛ y'a dilan k'a d'i ma sisan i b'a dun. Donc Bassolo yɛrɛ bɛ se tobili mondial la. Alhamdulillah mais défend. Ko bɛ yen nɔ. D'accord. Voilà Bassolo question nin tɛ an yɛrɛ ka question ye dɛ. An layɛlibaga dɔw de ko k'i ɲininka. N'a sɔrɔ Bassolo bɛ furu la wa walima n'o ko bɛ cogo di? Micro b'i bolo. N tun bɛ furu la mais furu sara. N ye fiançailles kɛ inshallah a tɛna mɛn tuguni aw bɛna bɔ a kalama mais comme sisan kow ye surprise de ye voilà donc n'a bɛ kɛ dɔrɔn an b'a cun mɔgɔw kan de. A banna pewu. Voilà. Ayiwa an balima célibataire minnu tun bɛ yen nɔ ayiwa malheureusement Bassolo ko ɲɛnabɔlen don. Awɔ ko ɲɛnabɔlen don. K'a tɔ tora k'a bɛna kɔɲɔ cun an kan surprise. N'Ala sɔnna ma a tɛ mɛn tuguni peut-être 2-3 mois. Inch'Allah, n'Ala sɔnna. Amina ya rabbi amin. D'accord Bassolo comme émission banna ka ban kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a lase an layɛlibagaw ma? Bon kumakan laban min bɛ ne bolo n'i ye jeli wele dɔrɔn i b'a fɔ k'a ka jatigiw de fo. A banna pewu. Kumakan laban min bɛ ne bolo ala n'ala kira folen kɔfɛ ani n fa ni n ba ni n balimaw ne bɛ n jatigiw de fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n bɛ aw yɛrɛ fo. Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la parce que n'i y'a ye n sera ka na n sigi yan sisan ka nin kuma sanuma ninnu fɔ n jatigiw k'a lamɛn kanubagaw k'a lamɛn c'est à travers vous. Voilà MaliKunafoni.net à travers vous. Donc n bɛ dugawu kɛ aw ye baara in aw k'a bila kɔrɔ ye aw kana bila bana ye. Ala kana aw dɛsɛ. Ala kana aw dan yira. Micro ye problème ba de ye. A gɛrɛ n'a balawu n'a masiba ala ka ne ni aw kisi. A dawula n'a sankɔrɔta n'a kunnandiya ala k'o di ne ni aw ni an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen ma. Techniciens ka foli b'u ye caméramanw ka foli b'u ye réalisateurs ka foli b'u ye n b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka n jatigiw fo n tɛ sɛgɛn n'i y'an ye mobili kɔnɔ jatigiw n'i ye sogo y'an da jatigiw n'i ye jɛgɛ y'an da jatigiw n'an banana olu de b'an furakɛ n'i ye fini ɲuman y'an kana an jatigiw ni ɲamakalaw ye diɲɛ fɛn o fɛn daminɛ an jigi y'an jatigiw de ye donc n tɛna mɔgɔ kelen ta i tɔgɔ ma yan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn tulo bɛɛ na ni heure nin na i ka foli bɛ Bassolo da. A banna pewu. Ayiwa an filɛlibagaw n'anw donna ko min na an b'o la n'anw bɔra o y'an talen Bassolo an k'o yɔrɔnin kɛ ka émission kuncɛ. Mɔgɔ bɛ sɛgɛn tile ka kalan. A yɛrɛ mixera a ma bila fɔlɔ de. Awɔ n y'a yɛrɛ mixer n ye kuraw fara kan. Donc a ko bɛna kɛ mondial ko dɛ. Ouais parce que mɔgɔ bɛ sɛgɛn tile ka kalan mais n ɲinɛna yɔrɔ minnu kɔ n y'olu fɔ a la. Poches ka fɛgɛn. Gouvernement ka labilali kɛ. A ka labilali kɛ. Voilà. Donc olu de bɛ kura in kɔnɔ. N b'a tɔ ninnu fana kɛ surprise. Surprise bɛ k'o la an filɛlibagaw. Non a tɛ. Ayi dɛ surprise bɛ k'o la. Surprise bɛ k'o la inshallah n bɛna layidu da aw ma a tɛna mɛn tuguni. Dɔnkili caman de bannen bɛ Bassolo bolo n bɛ nalen parce que baarakɛla tɛ sunɔgɔ. N'Ala ni kira sɔnna. Voilà Bassolo merci beaucoup.
ayiwa an filɛlibagaw komi n y'a fɔ a ye cogo min na bi ta ma nɔgɔya dɛ ne yɛrɛ ko in taara ka ne yɛrɛ bolo da joie de tun bɛ plateau in sanfɛ wa lafiya de tun bɛ yan wa ayi ko in kɛra mondial ko da ye donc o la dɔrɔn an b'a fɔ ye aw to k'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni na ko dumanw bɛ ka nalen dɛ merci beaucoup